Sangata ani woro weneke kanya wolonvla sanfɛ an ka kumaso kɔnɔ foli ni wale ɲuman dɔn o bɛ di renouveau télé lajɛbaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ fan o fan ni sanga kɔnɔna la ka yira aw bɛɛ lajɛlen na ka fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye aw ye kunnasiri mana kɛ maa o maa la a ye aw sɔgɔ anw na ni y'a ban kuma seli bi alamisa ye février kalo tile 24 san 2022 aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na ko kura solika wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka bureau la aw ka télé bɛ renouveau la aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye minnu fana bɛ an lajɛ sokɔnɔnaw la don o don foli ni tanuni bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma an lamɛnbaga jamakulu an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ aw fana ka foli belebele kɛ sabula ka da kan fɛn bɛ tali kɛ radio kɛmɛ yirikala o bɛ sɔgɔ anw na ka se ka nin jɛmukan in cari mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ o yɔrɔ la an bɛ renouveau fm lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn 98.1 sanfɛ ko bɛɛ ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu an bɛ segu n'a lamɛnni ka foli kɛ radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio besago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwuleni radio dame ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio ciba fm ka bɔ kati falajɛ radio nema fm ka bɔ kasaro radio tolérance ka bɔ mopti radio miracle fm ka bɔ buguni radio kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔ bugu radio altakadum ka bɔ sikaso site internet mali bamada ka bɔ fransikaw fɛ yen nɔ radio mamilon ka bɔ kebilakaw fɛ yen nɔ fo ka taa se tamanima an ka foli bɛ lamɛnbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ye minnu fana bɛ ka an suit renouveau fm renouveau télé page kan bɔlɔlɔw sanfɛla la hali n'o y'a sɔrɔ la ɲagami dɔɔni donnen don connexion ko la an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu bɛ jɛmukan in ta ka cari whatsapp groupe kan ŋaniya ɲumanya yɛrɛ kama an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye k'u ni ce u ka baara kɛcogo ɲuman na kanubagaw sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɛmɛlenw na kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen caman bɛ an bolo kɔrɔ k'a lase aw ma min b'a to aw kelen-kelen n'a ka kunnasiri o bɛ se ka ban pewu aw ka soli ka wuli o tɛ kɛ fu ye cogoya si la sabula ka da kan aw kelen-kelenna bɛ na aw ta n'aw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la an ka jibila baara kɛbagaw an bɛ foli ba di u ma u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o kama ja ni kumakan ɲuman aw bɛ ka o sɔrɔ ka aw to fɔ aw jabala la kumaso kɔnɔ yan nɔ jama dafara amadu yeli konare ka fara ne yɛrɛ kan an bɛna baara nudu baaraw kɛ yanni ani isa kaba ka ɲɔgɔn la sɔrɔ walawalali ale kɛnɛ kan amadu a bɛ cogo di somɔgɔw bɛ di denbaya ka kɛnɛ i ni soli ka wele finteni bɛ ka don sisan dɛ a bɛ cogo di yalima sunɔgɔ position bɛ cogo di est ce que mɔgɔw bɛ fa sunɔgɔ la sisan kosɛbɛ n'i ye sunɔgɔ bɛ maa fali sunɔgɔ la a dulonlen don fɛn saba de la i bɛ si condition min kɔnɔna la ani i k'a dɔn i dara waati min na ani i kan ka wuli waati min na sunɔgɔ dulonlen don nin saba de la mais est ce que n'i b'i wuli wagati dɔn i b'i cogoya dɔn i b'i ka tagabolo dɔn i kan k'i da wagati min t'o dɔn wa maa da joona a bilelen bɛ min kɔ a n'a sumalen bɛ min kɔ olu da waati tɛ se ka kɛ kelen ye an y'a daminɛ kabi 4 heures ka nasɔngɔ gɛn ka na taa munumunu fo yɔrɔ la sa mɔgɔ si de bɛ ɲininka nasɔngɔ kuma la Amadu i ka problème de ye nin ye kana na kow ɲagami ɲɔgɔn na i ɲininkara est ce que i sunɔgɔra ka ɲɛ wa an bɛ ka don finteni na kurantigɛ banbali bɛ ka daminɛ ne y'i ɲininka o de la mun nasɔngɔ ko kɛra sɔgɔma mais ne ɲininka tu me laisses répondre ayi e bɛ ka hors sujet ou bien i bɛ fɛ min ka di ye n k'o de fɔ o tɛ dɛ ne y'i ɲininka mun na i b'o de jaabi n bɛ k'o de jaabi fana n y'o de f'i ɲɛna mɔgɔ da joona pour que i ka da joona n'i y'a sɔrɔ i dalen don ni hali dɔw bɛ wuli 10 heures cɛ o cɛ 10 heures bɛ min dalen to dilan na a sumalen de b'o kɔ n'o tɛ 10 heures ka bali kun dalen to ni kuma cogo an kanubaga caman bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'an suit nɛgɛ kaɲɛ fu ninnu olu tɛ wuli joona donc kuma cogo dɔn voilà mun b'a yira la ka sumalen don bɛɛ n'i ka baara cogoya de don non dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ baara kɛ sufɛ ne na mɛ sa ni nin ɲininkali bɛɛ jaabi b'i bolo i bɛ ɲininka mun na il fallait dire i k'a bɛɛ ɲɛfɔ i ɲininkara i ta de la e y'a bɔ i yɛrɛ kan ka taa bila mɔgɔ wɛrɛ kan non mais ne tɛ o ne kelen tɛ o ne de bɛ ne ɲɔgɔnna caman de bɛ bi minnu bɛ yen u b'u da nka sunɔgɔ t'u ye sini n'a daraka bɛ kɛ cogo di denmisɛnninw ka école bɛ sara cogo di ni ji tɛ malo kisɛ kelen tɛ dɔw ka malo bɔrɔ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ɲɔkisɛ kelen tɛ cikɛla dɔw bolo o tigi bɛ se k'a da k'i bɛ sunɔgɔ o dun mɔma kelen na mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ka nafolo kɛ marasi ye
olu bɛ k'a kɛ tan jamana kelen kɔnɔ. Ko ɲɛ jigin tan sunɔgɔ man di. Cogo di? A man nɔgɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ bɛɛ. An ka taa ɲɛfɛ. Amadu k'i fo sɔni ni kanubagaw ye ɲɔgɔn lasɔrɔ. Donc Kibaru ale kɛnɛ kan o la bi alamisa yɛrɛ nouveau matin kunnafoniyaw bɛ na tali kɛ minnu kan bakurubaw olu dɔ filɛ nin ye walawalali bɛ na kɛ aw ye kumasen min kan bi alamisa donya in na jɛmukan kɔnɔna la o bɛ tali kɛ se démarquer ale kɔni tubabukan ye o la an y'a suganti kun min na ani a bɛ tali kɛ waleya min na ni o kɛra an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na Isa Kaba bɛ na o walawaladi kitaji ale kɛnɛ kan anw ka bi ma weleli o ye Amidu Dumbia ye ka bɔ parti yɛlɛma kɔnɔna la an bɛna ɲininkali tɛnku a la Amidu Dumbia ka se ka anw jaabi bibi na parti yɛlɛma ka position ye jumɛn ye transition ale fanfɛla la Raskebe ale y'anw ka don baara ɲɔgɔn weleli ye a bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye festi reggae ale kan o min yɛrɛ baaraw bɛ ka labɛn kosɛbɛ olu bɛɛ lajɛlen fɛ Sori Ibrahim Diallo bɛ bisimila Amadu Yɛli Konare don Kibaru b'ale bolo sanga kunkuru ni aw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ Awa Daɲogo ale bɛna kɛnɛya kunnafoni lase aw ma Alexis Kalambiri fana bɛ bisimila Alexis ko ale ma sɔn waleya jumɛn kɛra bi ni Alexis ma sɔn o ma kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw ɲinatɛ kɛ olu kɔ cogoya si la o laseliw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o kɛrɛfɛ anw ka don fɔli duman o fɛnɛ bɛ yen nɔ an bɛ kunnafoni dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye Sankolo o bɛna jɛya Mali marabolo kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn kɔni bɛ tali kɛ fiɲɛ la o bɛna ci bi fiɲɛ min ni a bɛ kalaya dɔɔni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko bi tile bɔta o ka farin kosɛbɛ yɔrɔjan filɛliko nasiratigɛ fɛ min bɛ daminɛ bi kilomɛtiri 3 ka taga bila 7 bɔɲɔnko la o filɛliko gɛlɛya bɛ nana don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o la tilegan in na tile bɔta hakɛyaw ko bi ta fɛnɛ bɛ yɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ kunun ta kan Kayikaw bi aw ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 41 ye Kulikoro 39 Sikaso ani Segu ka fara Mopti kan olu ta bɛ kɛ degere 38 ye Tombouctou ani Gao olu ta bɛ jɔ 37 la fɛn min tali kɛ Kidalikaw la olu ta bɛ kɛ degere 35 ye Menaka 36 Tawdeni 37 Buguni marabolo kɔnɔna na bi olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ degere 40 na Kucalakaw olu ta bɛ kɛ 39 ye Kita degere 41 Nyoro ani Nara olu ta bi jɔ degere 40 na Douanzan olu ta bɛ kɛ 38 ye Sankaw olu ta bi jɔ 39 na Banyangara 38 Joila bi olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 40 ye Bamako district kɔnɔna la Sankolo o kɔni bɛ nana jɛya fɛn bɛ tali kɛ fo nɛnɛ fiɲɛ la o bɛna ci nka fiɲɛ fanga kɔni o tɛ nana bonya kosɛbɛ yɔrɔjan filɛli min bɛ daminɛ bi kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la Bamako district kɔnɔ o filɛliw ko gɛlɛya o bɛ nana don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye tile bɔta hakɛya o bi jɔ degere 39 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 51 ye tile bɛna bin nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 39 ye wagati bolo dacogo ye bi alamisa sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a mana kɛ fan o fan Mali fan o fan a kun ye bɛɛ lajɛlen ka se ka itani bila dɔ ko Ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ni yɔrɔ la maa minnu bɛ bana dilan kan ko an ŋaniya ɲuman bɛ ka taga o yɔrɔ Ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma Amadu Yɛli Konare ale bɛna don Kibaru dayɛlɛ Amadu kanubagaw kɔrɔtɔlen don ko kibaruya jumɛn bɛ nɔ bi ne yɛlɛla mun na don bɛɛ n'a dugusajɛ kan don ni saw ni ye kakɔlɔw ye wa ni ye yɔrɔ jumɛn n b'a fɛ k'a dɔn nin ye saw sugu mun ye komi n bɛ fɛ k'o dɔn bozofini kɔni tɛ m'o kalama tabarikala aw ni sɔgɔma Mali cɛman ni a musoman malidenw aw minnu bɛ k'an lamɛn ni k'an lajɛ nin waati na an bɛ foli di aw ma bi an b'a sara an ka diinɛ ɲɛmaw ni laadatigiw ni diinɛtigiw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa minnu b'a la k'an lajɛ ni maabakɔrɔw don fana k'an sara aw bɛɛ lajɛlen la ni ka an sinsin aw ka duwawu kan Ala kana kuma porokotolen bɔ an da janko nin waati ninnu na jamana bɛ bolo minnu kan a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na bakurubaw bɛ tali kɛ Goodluck Ebele Jonathan
ale kɔni donna sira dɔ kaba a bɛna bisimila Mali la sɔɔni min ye a bilara yɔrɔ min na an bɛna ta o dakunkɔrɔ la ni o ye sigi ka fɔ ye ka tɛrɛmɛliw bolo da min ye Mali ka ni ma ɲa ko waati fɔlɔ min fɔra ni o kuncɛra ɲɛ ma se ka sɔrɔ fɔlenw na ka se ka sira kura ta n'o bɛ tali kɛ waatiw la a bɛ kuma o kan na an bɛna kuma o kan sisan dani no don kibaru ale kɛnɛ kan yani ale nali cɛ Mali jamana bolofara fila min bɛ yen n'o ye minnu ko an bɛ faranjɔrɔ fanga fɛ minnu yɛrɛ ko i k'a dɔn hakilinaw bɛ ka taa cogo min na o tɛ an fɛ ta ko ye olu fana ye jɛrɛw kɛ kaba u b'a fɛ ka mun ne kɛ an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la jɔnya wale kɛlɛli ani sebɛɲɛ o damatɛmɛ wale minnu bɛ Kayi mara kɔnɔna la min ye Kayikaw ka zuzi min bɛ ale kɔni kɛra sababu ye ka wele bila waati tɛmɛnenw na jɛkulu dɔw ma minnu kɔni ni ka fara dugutigiw ni maaw kan ni siga kun kɛlen don la k'a fɔ olu kɔni bɛ bingali ani maajogu ni i k'a dɔn balawuli kɔkɔrɔ doni baaraw la kiiri jaabi dɔw bɔra kunu ka se ka maa caman k'u datugu ŋɛn minnu yɛrɛ cɛma a yɛrɛ k'a fɔ yɛlɛmani dagakanɛ jɛkulu maa disiba dɔ b'a cɛma nin ko in kɔni kɛlen don jigisigi ye maa dɔw bolo Kayi sabula dɔw ka jate la k'a fɔ jɔnya wale ni setigiya ni bingali fanga ka bon Kayi marabolo caman na an bɛna kuma kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanan na ninnu ye an ka bakurubaw ye sisan ni an ye i k'a dɔn munumunu salo kɛ dafa an bɛna an bolo bila nin kibaruya ninnu bɔrɔ kɔnɔ ka ninnu fɛfɛ waati min na arajo caman bɛ Mali kɔnɔ olu sɔgɔlen don an na waasa olu ka sigida ma u bɛ se ka ni kibaruyaw sɔrɔ cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka i masakɛ cogo kunnafoni de bɛ fɛnsɛn na. K'aw fo kokura i k'a dɔn aw ka don o don timinanja kosɔn ni aw ye an suganti aw ma fili aw tɛ jalaki aw ni o sugantili ka kan mɔgɔ kibaruyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Mali bɛ ɲagili minɛ kɔnɔna la CEDEAO ka lasigiden sɔrɔnadonba min bɛ yen ni o ye Goodluck Jonathan ye ale kɔni cilen don kokura kabi kunungo a ka pasiw ani milan ni sɛbɛn minnu b'a bolo n'a kan ka n'o fɔ CEDEAO jamana faamaw cɔ a la o bɛɛ lajɛlen kɛla n bala lɔ ni ka di a ma o kuma bi sɔgɔmada in na don siralɔ baaraw kɛra a bɛna bisimila sɔɔni anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ nakun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kabi Mali gɛlɛya daminɛna waati min na IBK ko bɛ senna fɔ ka na o ko yɛrɛ ban pewu k'a yɛrɛ de bandaw ma fɔ ka bɔ yen ka na ko di k'a dɔn Dr Shogel ale ni Colonel Assimi Goïta ma Goodluck Jonathan ni cilen don CEDEAO masakɛw fɛ ka se ka kɛ kuma fɔ ka don so maa ye Mali ale ni k'a dɔn farafinna ka woroduguyanfa keleyatɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye tile filani na kuma kun tigɛra hali ni y'a sɔrɔ a kuma kɛ pɛtu a kɔni tun sɛbɛkɔrɔ sonsorona a ma sɔrɔla k'a fɔ hakilinaw ma se ka kɛ kelen ye Mali sigalen don CEDEAO la k'a fɔ CEDEAO ko yɛrɛ tɛ bilen ko min ye maa wɛrɛ bɛ CEDEAO kɔfɛ min ye CEDEAO kɔrɔba ye o kɔni balawu kunfɔlɔw wulila min kɛra sababu ye Mali ka Faransi lasigiden gɛn k'a sɔrɔ finitigilakaw ka tila ka bɛnbaliya yɛrɛ don olu ni Mali cɛ Faransi yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ ka cɛdenw bɛna taa ka bɔ Mali la an ka maaw fana ye fiɲɛ don kɔrɔ ko o sen ka teliya nin bɛɛ kɛra ni gɛlɛya ni ɲɔgɔnfahambaliyaw ye minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ɲakili ni yɛrɛ kɔfɛ ninnu bɛɛ tun b'a ko kɔnɔ Mali kɔni ni i k'a dɔn CEDEAO ka kuma tun surunyana kosɛbɛ nka a ma sɔrɔla k'a fɔ minisiri Abdoulaye Diop o waati kelen jamanakuntigi ka cidenya kɔnɔ ale kɔni tun b'a la ka da caman kɔngɔ dugukulaw fɛ waasa hali bi n'a ka bi fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ kow la ɛlɛ ni jamanadenw bɛ siran dekun min ni ɲani min ye o bɛ se ka kunbɛn cogoya min na o kɔni na siratigɛ la min ye diɲɛ seleke naani ka taa se farafinna ka keleyatɔ Union Africaine ani CEDEAO yɛrɛ ka maa danganalen dɔw kɔni ye jɛrɛmisɛnnin dɔw kɛ minnu kɛra sababu ye ka se k'a fɔ n'u don kura ye o kama min ye Goodluck Jonathan ale kɔni maa kɔnɔlen don sɔɔni anw ka jamana kɔnɔna la a bɛna ka na kuma fɛn mun kan o ye sigi ka fɔ ye nka papiye jɛn bɛ a bolo ka na an ka ɲininiw na n'an ye minnu paro kaba sɔɔni an bɛna an da don olu la nka Goodluck ka naliko an ka cɛdenw ye ɲinini dɔw kɛ o kan an k'an sigi ma jɔ o fɛ sɔɔni i k'a dɔn an bɛ taa Togo fan fɛ min ye an ka babu tako filanan nimero de a bɛna o lase an k'a dɔn Goodluck ka naliko bɛ cogo min na. Ntɛnɛndon février kalo tile 21 san 2022 CEDEAO ka commission y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali la n'ale ye Goodluck Jonathan ye k'ale bɛ ka na Mali la.
ni nali yɛrɛ bena kɛ ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye minnu kɛra kalata bolodali togo kun kan ale ni ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ waliya kuraw minnu bolodalen don jamana marabaw fɛ k'a fara médiateur kan commission président ale ni commissaire des affaires politiques de la paix et de la sécurité olu fana bena na CEDEAO ka communiqué ka fɔ la ni waleya yɛrɛ be se ka kɛ sababu ye mɔgɔ k'i jigi da kan k'a fɔ ko gɛrɛntɛ min sigilen don Mali kan kabini janvier kalo la ko dɔ be se ka bɔ o la o gɛrɛntɛ minnu filɛ olu yɛrɛ wulili gulonnen de don ka kɛɲɛ ni CEDEAO jamana ɲɛmaw ka fɔli ye ni kalata waati fɔli ye min be bɛn u ma tabarikala Astan Jalo ka ɲɛfɔliw ye nin ye CEDEAO Goodluck Jonathan o de y'a mɛn kɛ a la bɔrɔlɔ ka na a bɛ n'o min fɔ Mali ye anw ye kibaruya min sɔrɔ fɔlɔ o ye k'a fɔ ko CEDEAO jamana faamaw bɛnnen don kalo 12 kan ko ka n'o fɔ anw ka faamaw ye ko u k'u bɛrɛbɛn o ma waasa kalata fɛn o fɛn m'u bolo ka kɛ o bɛɛ ka se ka kɛ o kɔnɔ ni sɔma kɛ o ma a tɛrɛmɛlen ba ko o ka kɛ i k'a dɔn kalo 16 ye an y'o kibaruyaw sɔrɔ ko o kuma de bɛ Goodluck bolo ka na ni o kɛra a bolo an ye dasumusumuli minnu kɛ suro o dasumusumu caman y'a jira an na k'a fɔ ni k'a dɔn tɛrɛmɛli wɛrɛ ma kɛ a bolo ko fɔ ka bɛɛ bɛna gɛlɛya a kɔnɔ kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ an ka Mali faamaw kɛlen don ka hakilina mun ta ni o ye jamanadenw faama lamɛnni min kɛ ko olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ o bɛ se ka u ka jamana lakurayali ani jamana yɛrɛ bɔli sebe jukɔrɔ kɔlɔ kɔnɔ baarabaw kɛ kalo hakɛ min kɔnɔ k'a ta kalo 6 la 6 la fɔ ka taa bila i k'a dɔn san 4 san 5 bɔyanko la ko u ka se k'o bɛrɛbɛn k'u ka baaraw kɛ o kɔnɔ kuma jamana faamaw sinsinnen don kan k'a fɔ o ye jamanaden jɛmu fanga kɔnɔ jamanaden faama ka hakilina de ye k'o de fana kan ka bato olu b'a fɛ ka baara mun kɛ u kɛlen kɔ ka Mali yɛrɛ ka bana jate minɛ k'a ye bana sugu caman bɛ anw na bana ninnu bɛ se ka furakɛ waati joli kɔnɔ olu ka jate la ko san kelen ka jɔ o kɔnɔ kuma tɛ kalo damadɔ ma o kuma k'a fɔ de CEDEAO bɛ ciden ci ni i k'a dɔn o san kelen ye ko ɲɔgɔn faamuya bɛna gɛlɛya kosɛbɛ a ko kɔnɔ o ye jate ni ɲinini minnu kɛra fɔlɔ nka sini ma se fɔlɔ ma a bɛ se k'i hakilina fɔ nka k'a fɔ k'a jɔ tɛ ko a ti bɔ kan o ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i tɛ dɔɔnikɛla hahaka ye min ye Goodluck ma na a tɔ ye panko kelen ni ɲɛ wawa ye sigikafɔw na kɛ laadala CEDEAO ni diɲɛ seleke naani ka maa minnu bɛ yan a n'olu bɛ ɲɔgɔn ye o kɛ ɲɔgɔn ye bɛ taa kunjɛ ni jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ye tɛrɛmɛli mana bila yɔrɔ min na renouveau ka jɛkulu dɔ labɛnna kabi suro ɲɛmaw ka wuli ka jɔ kɔnɔ olu bɛna a kibaruyaw salo ni k'a di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la ɲininiw kɔnɔ o kelen na fanga kɛrɛfɛma caman bɛ olu y'a jira k'a fɔ baara min bɛ yen ni a bolodalen Mali bɛɛ san o san salon ka fisa ni ɲinan ye min na ko waasa o ka ban ko fɔ sɔn ka kɛ de ni furancɛrɔ fanga kelen in kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen o dugali baaraw kun ka don ni o ma kɛ ni an y'a kurukuru k'a da olu ka jate la ko waati nataw la Mali bɛɛ dingɛ minnu kɔnɔ a bɛ segin o dingɛ kelen kɔnɔ o kuma a bɛ kɛ don o don an sola ka bɔ nka an ma taama kama ko kuma ɲɔgɔnya kɔni a ti tigɛ maa si la nka ɲɛfɔliw de bɛ kɛ lafaamuyali kɔnɔ waasa diɲɛma ka fara CEDEAO maaw kan olu k'a dɔn Mali yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ fan dɔ in fɛ bɛɛ lajɛlen hakilina tɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ye jango jamana kɔnɔ min yɛrɛ sinsinnen don jɛmu fanga kan maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni b'a fɛ furancɛrɔ fanga ko in a ka dan sira la a ka sonsori waasa fanga jɔnjɔn dɔ ka sigi olu kɔni ka da sumusumu kɔnɔ sɔrɔ olu caman y'a jira k'a fɔ ni danna olu ma an bɛ donni min na i ko bi furancɛrɔ fanga kɔni ciyalen kan ka kɛ kalo 9 ye dɔw yɛrɛ ko kalo 6 foyi kana se ka fara o kan sabula olu ka jate la ko ni fanga in mana to ta hali ni ye san caman di ko maaw ɲɛna ko u bɛna se ka jamana sigi sen jɔnjɔn min kan k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye olu kɔni fɛ ko k'a dɔn k'a fɔ baaraba minnu bɛ yen n'u kɛlen don k'o sɛbɛnw dilan ko o bɛna kɛ ko fanga hakika dɔ ka sigi min ye régime normal ye o bɛna se k'o baara ninnu lasama ka taa ɲɛ nka jamanaden caman fana sigalen don olu la k'a fɔ ko n'i ye politiki fanga sigi ko baara dɔw bɛ a kɛli ka gɛlɛn u ma sabula k'u b'a bɛɛ lajɛlen politiki sɔɔri kɛ dakurunya kelen k'a dɔn k'a fɔ danaya yɛrɛ de sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don jamana marabaa politiki nasiratigɛ hakilinaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o min yɛrɛ kɛlen don ka sigasiga don maa caman dusukun na f'a tɔw bɛ ka kɛ an man ko min an bɛ an ja min tubabuw ko min ma ko entre le pire et le mal ko il faut choisir le mal min ye fɛn jugunin fila min juguya yɛrɛ kun ka surun dɔɔni nka a ma kɛ fɛn o fɛn diɲɛ ka dɛngɛrɛnɛ bɛ an kan an yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn kan a mana bile cogo dɔ la sigi ka fɔ na kɛ bɔda ɲuman ye min ye an ka jɛ ka o yira ɲɔgɔn na
Franjaro fanga yɛrɛ ka tabarikalaba dɔ ye min ye ni biɛ bɛnni don kan mun fɛ mun t'u fɛ o ye k'a fɔ finitigilakaw kɔni m'a la ka kabako lamaga juguw ka nin waatinin na a bɛna laban wa a bɛna kɛ waati ni kunkurunin ko ye wa o bɛɛ lajɛlen y'a ta waati nata kow ye nka an bɛ donni min na i ko bi sebaaya ani finitigilakaw ka sanayɛlɛ kɔni namara tɛ o la siga tɛ o la a ma sɔrɔla k'a fɔ dugu caman bɛ yen finitigiw b'a la ka taa don juguw la wa ka se ka jamanaden minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ tun kɛlen don jɔn ye u yɛrɛ fa jamanaw kan k'a fɔ hali Mali jamanaden tɛ se ka don dugu kɔnɔ gɛlɛya fanga kun bonyalen don dugu caman kan Farabugu b'o la Marebugu b'o la o ye minnu tɔgɔw sɛbɛkɔrɔ Wakedara n'o tɛ dugu bɛ yen hali sini olu tun korilen don nka hali nɛgɛjuru sira talifo t'olu bolo k'a ɲɛfɔ maaw ye k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni korilen don juguw fɛ yɔrɔ dɔw la malobɔrɔ bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ 9 50 kilo a ma sɔrɔla k'a fɔ u ka dugu kɔnɔna la min ye juguw kun kɛlen don k'u lakori sanni feere tigilamaw tɛ ka se ka bɔ ka taa balo ta dugu wɛrɛ ka na nin bɛɛ ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ jamanaw kan nka finitigiw kɛlen don ka kɛlɛ minnu don kɛlɛbolo minnu don olu kɔni b'a la ka kɛ sababu ye ka dugu bɛɛ lajɛlen labila wa u bɛ ka t'u ka taa ni ka segin kɛ k'a sɔrɔ kalama u waasi jigisigi bɛ ka na yɔrɔ caman na min ye k'a dɔn nin tile filanin na tile 10 tɛmɛnen kɔnɔ finitigilakaw ye wulikajɔ jumɛn kɛ Laraweli nasiratigɛ la Maliki Jalo ale b'olu ɲɛfɔ an ye an k'a lajɛ. Kibaruya minnu kɔni carila surasi ɲɛmɔgɔw fɛ kunungo o b'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw bɛ kan ka san sɔrɔ bamanci walekɛlaw kan kɛlɛbolo caman de bolodalen don jamana kɔrɔyanfan fɛ camancɛyanfan fɔ ka taa se tilebiyanfan ma Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna na Mali finitigiw y'a yira k'a fɔ k'u ye jihadisi mɔgɔ 8 de minɛ olu minnu yɛrɛ kun ɲininen don kosɛbɛ olu cɛma Abdu ani Mahamadu Bari n'olu bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛkuntigiw ye ani Bubakar Nuhu Jalo n'ale yɛrɛ wele ko Martial n'ale yɛrɛ fana ye kɛlɛkuntigi ye ko tɛgɛdala olu bɛɛ lajɛlen kan Segu mara kɔnɔ fɔ ka taa se Mopti ani Bajankara ma surasiw ka wulikajɔ kɔni kɛla sababu ye ka walejugukɛlaw ka daga 15 de ci wa u mɔgɔ 19 de bɛ yen nɔ minnu bɔnɛna u nin na olu cɛma Asan Sangare bɛ o la ni ale yɛrɛ tun ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye minnu bina Mali surasiw kan Sokura uti kalo la san 2020 Mali surasiw ka nin wulikajɔ nin fɛnɛ kɛla sababu ye ka se ka siganamɔgɔ 15 de minɛ a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko surasiw sela ka banmanciw ka moto 34 de minɛ wa kɛlɛw fɛnɛ senfɛ moto 15 jenina mugu pɛrɛnta 8 fɛnɛ bɛ yen nɔ u sela ka olu minɛ jamana kilebiyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni mara kɔnɔna na surasiw ka wulikajɔ fanga bonyanen don yen nɔ kosɛbɛ kungoba min bɛ Kiɲa mara kɔnɔ n'a bɛ wele Tɛla banmanci mɔgɔ 3 de bɛ yen nɔ surasiw ye minnu faga yen o ni ka se ka u ka minɛn caman minɛ surasi ɲɛmɔgɔw ka nin kibaruya in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ bawo ko banmanci walejugukɛlaw bɛ u senkɔrɔ. Maliki Jalo fulakɛ o kuma ale ka sɔgɔmada in na wulikajɔ ye nin ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu teliyara kɛra ɲininkali baara teliya kɔnɔna la laɲini ye fɛn min ye ni o ye finitigiw ye maa hakɛw ni wulikajɔ minnu kɛ hakili la aw ye faamuya jɔnjɔn sɔrɔ o la saga 39 ale dafara nin waati na Mali wasa nɔnɔbila wasadenw ka jateminɛ la ni o ye Maliki Jalo a n'a ka cɛdenw ye kunna sini k'a dɔn k'a fɔ olu fana CNT maaw ye taama kɛ ka taa sibikaw fɛ k'a dɔn sigida yiriwa baara cakɛda dɔw sigira mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka togodaw yiriwali baaraw kɔni n'u don kosɛbɛ ka taa ɲɛ danga kɛ o baaraw la ani k'a dɔn olu bɛ se ka dɛmɛ jumɛn kɛ ani u bɛ se ka wulikajɔ jumɛn kɛ jamana faamaw kɔrɔ walasa u bɛ se k'u kɔfilɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na délégation kɔni taara an ka kibaruya ɲininaw fana tun b'u nɔfɛ u y'u ka kumakan dɔw sɔrɔ lajɛli ninnu kɔfɛ an k'u lajɛ. Fɛn bɛ ka kɛ jamana in ye fɛn bɛ ka kɛ jamana in dɛmɛ kama alimanw fɛ fɛn bɛ ka kɛ pour que jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya la sɛgɛn ni fantanya ni baarakɛbaliya ni gɛlɛya caman n'a bɛ jamana na nin ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ a la projet in bɛ o de kama ni mɔgɔ wulila ka na n'u bɛ jamana ka ci la ka n'o ko lajɛ a bɛ se ka dɔ de fara cɛsiri kan a bɛ se ka dɔ de fara dɛmɛ kan parce que u bɛ fɛn ye u bɛ se ka fɛn min lakale u bɛ fɛn ye ni fɛn min b'a kɔnɔ n'a ma bɛn ou bien n'a jɛngɛnen don u bɛ se k'an dɛmɛ an k'a dilan parce que an nana dɛmɛ la an ma na tɔɔrɔ kama n'i nana dɛmɛ la hakilina n'a dir'i ma mun bɛ se i ka ɲinibagaw ma n'a b'a tɔ ɲa o de ye ko ɲuman ye o de ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye an b'a deli u fɛ nin kana k'a laban ye ko belebeleba min bɛ kɛ centre in kɔnɔ dɛmɛ bɛ kɛ jamana in ma musomaninw ni mɔgɔ wɛrɛw ma sɛnɛ taasira la o ni suma bayɛlɛmani na an b'a kɛ fu a tɛ fɛn bɔ mais an t'a kɛ an kunfɛ an t'a kɛ an kelen ma an b'a kɛ an ni jamana ɲɛmɔgɔw ka sira kan
n'o ye ministère de l'emploi et de la formation professionnelle. An nana ka na nin centre in lajɛ yan nɔ nin centre min bɛ denmisɛnninw e yɛrɛ ye npogotigininw bi yan u bɛ musow former u bɛ denmisɛnninw former mun na b'u former an ka sɛnɛ an ka baara de la sɛnɛ baara jardinage maraîchage baaraw de la an nana ka na lajɛ nka an y'a sɔrɔ u tɛ da o dɔrɔn ma kalan b'a la fɛn fɛnɛ b'a la u bɛ dugu dɛmɛ commune nin dɛmɛ dɔgɔtɔrɔsoko fana na donc an nana ka na o de lajɛ nka tiɲɛ na u bɛ baara la u bɛ jamana dɛmɛ fana na parce que u bɛ jamana dɛmɛ mun na développement de ye nin ye o n'i ko kalan i ko développement n'i ko kɛnɛya i ko développement n'i ko sɛnɛ yiriwa ka npogotigininw dɛmɛ baara la baara min bɛ se ka u permet k'u kalan u ka taa baara kɛ min bɛ se ka u permet k'u ka diɲɛlatigɛ latigɛ o de ye nin ye an bɛna ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka nin centre in dɛmɛ yaasa nin centre in ɲɔgɔnna caman bɛ se ka multiplier Mali kɔnɔ cogo min na. Tabarikala ka fara nun kan min ye a bɛ fɔ mun ma ko an ka sigida yɛrɛ fɛnw bayɛlɛmali ni jamana tun bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'o lizini jɔ togoda caman na a ka ca ala fɛ gɛlɛya caman bɛ o bɛ dugya ka bɔ yen a ma sɔrɔla ka bɔ n'i taara togodaw la hali tomati saba kelen julaw bɛ taa a kɔni jaasi kungodaw la kosɛbɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa san 7,700 800 o bɛ na n'a ye lutɛliw ni duguba kɔnɔ yan ka n'a feere 10,800 i b'a ye o bingali de bɛ kosɛbɛ togoda maaw kan waati dɔw bɛ se i b'a ye suguw kɔnɔ togoda maaw bɛ wotorow fori ka bɔ tomati kɔrɔ k'a bɔn ka taa n'a ye sabula a kɛyɔrɔ t'u bolo a maracogo t'u bolo o kɔni ye gɛlɛyaba ye ka dɔn k'a fɔ min ye sumanw ni fɛnw bayɛlɛmali ni a kɔni cakɛda ni bayɛlɛmali yɔrɔ bɛ se ka jɔ togoda la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka yiriwa baara sɛbɛkɔrɔ nati saga ye 42 sɔrɔ coyi nin waati na min ye Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Mali gendarme ka ɲɛmaaba don bi danaya kɔnɔna la ministre de la sécurité intérieure ministère de la défense a cakɛlaw bɛ yen minnu ye a jalabatigiw ni dugumamaw ye k'an bɛ gardabu la bi sɔgɔmada in na Katikaw ka préfet Aruna Jara an ma ɲinɛ a n'a ka jama kɔ Musa Keyita o ye Kati BDM agence ɲɛmaa ye ko maninkakɛ n'a ka jama ko ni sɔgɔma hali ni y'a sɔrɔ bangi kɔni olu bɛ juru don hali 15 bigi yɛrɛ la tɛgɛma gɛlɛya y'a sababu ye BNDA fana bɛ yen bɛɛ ye jɛmukan in kanubaga ye k'a f'u ye ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ la jɛlen Fanta Tumota walima Kakɔlɔmuso an bɛ bi taa fini nin ye jumɛn de ye ma se k'a dɔn sa o min b'i la bi an bɛ t'o ɲɛɲini e ɲɔgɔnna ko ɲɛɲini ba donc ni baara de d'i ma bi don dugu kɔnɔ ka ɲininkali kɛ ni ne yɛrɛ ɲininka ni ma kuma ni ne ko da fini bi la ayi nin tɛ parli siya parli fini nin t'o ye o nin ye jumɛn ye nin ye tisi dɔrɔn de tisi blanc abala tabarikala an m'o de fɔ i kun k'o fɔ ka ɲɛɲini ba ta merci Amadou donc kibaru ta ko fɔlɔ ale tun ye nin ye an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruya tɔw ye ni sanga kɔnɔna la aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ni nin sanga sera kumaso in kɔnɔ yan nɔ ani fulakɛ bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ Sori Ibrahim Diallo taa ni ka segin kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan Sori mana kɛ fan min sɔgɔmada in na an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ anw ka nɛgɛ karafetigi bi o ye Sira Kamara ye Sira i b'a lajɛ ni Sori labɛnna